terme du ma kɔnɔ an bɛ don mun ye le nouvel entraîneur kosɛbɛ n'an donna le nouvel entraîneur awɔ an bɛ taa Cameroun n'an taara Cameroun an b'a fɔ u ka assemblée générale n'o ye FECA foot n'o ye fédération camerounaise de football kosɛbɛ kɛ assemblée générale a kun cɛla nin dɔgɔkun kɔnɔ Douala wa dugu min n'o ye Douala ye awɔ nka assemblée kɛnɛ kan gɛlɛya caman yera a kɛnɛ o kɛra a gɛlɛya fɔlɔ tiɲɛ n'o ye Samuel Eto'o awɔ Afrique jamana ɲɛmaaw a y'u ladege Samuel Eto'o i b'a dɔn Afrique kɔnɔ yan ni jamana ɲɛmaa min y'a ka fanga bɛna ban kosɛbɛ u bɛ constitution yɛlɛma k'a ka mandat k'a prolonger k'a mɔnɔbɔ kɔni mun ye Samuel Eto'o u b'a kɛ dɛ a ka mandat san 4 don tiɲɛ a y'a kɛ san 7 ye assemblée kɛnɛ kan 16 ans Samuel Eto'o bura i tɔgɔ ni n ka maa san nka a fɛn ka mun kɛ nin ye nin tɛ bɛn balontan na mun fana kɛra gɛlɛya ye sisan a fɔ mun na kafu ni FIFA bɛɛ ka mandat ye 4 ans 4 ans e tɛ se ka bɔ o ko kɔrɔ ka taa i ta kɛ 16 ans n'i bɔra o kɔrɔ dɔrɔn i ye kafu ni FIFA ka sariya sɔsɔ a ma nɔgɔn dɛ n ka maa dɔn nka nin yɔrɔ in na ça on appelle ça violation des textes donc o ma bɔ a tila mun fana kɛ tiɲɛ a ka principal opposant awɔ bureau la mun bɛ yen n'o bɛ to k'a f'a ɲɛna tiɲɛ i bɛ nin kɛ i bɛ fili la awɔ o kɔni o fana a y'o fana gɛn a y'o gɛn révoqué Gibaye Gatama o fana an gɛrɛla ɲɔgɔn nɔ sa o a y'o gɛn a y'o gɛn an ta démissionné segu jogo kɛ la elle se b'a président ale fana tun b'a fɔ papier in na kelen bɛ décision ta kelen a ma i bɛ to ni jama ka jɛ ka décision ta o tiɲɛ donc ale yɛrɛ kɔni démissionné ale ma kosɛbɛ kosɛbɛ ale y'a bila awɔ mun ye Gibaye Gatama est-ce que o tɛ tribunal la a bɛna le an bɛna le mun ye Gibaye Gatama tiɲɛ a ko assemblée bannen kosɛbɛ surasiw gɛrɛ la k'a ɲininka awɔ a ko Samuel Eto'o mɔgɔ min don tiɲɛ ko u t'a dɔn ko ale b'a dɔn mɔgɔ suguya min don ayiwa ko wa a bɛ ka Cameroun jamana ɲɛmɔgɔ kosɛbɛ k'a bɛ k'o de ɲini tan k'i fédération fɛ ko a b'a fɔ a ɲɛna ko Cameroun ni Libéria tɛ kelen John Weah a kɛra Libéria président ye ko mais ko Cameroun k'o tɛ kɛ yan bon i ko tiɲɛ tɔgɔ a tɔgɔ n ka buruja siɲɛ kelen Gibaye Gatama bɔra ni asidi de mais kori ni Gibaye Gatama yɛrɛ asidi ale fana mɛnna fanga la dɛ ayi Baseku n'an ka dumuni kɛ ani fa tɛ juru sara kelen tɛ a ye balona ɲɛmaa ye a ye gɛn ka bɔ a la génération dɔ b'a la an bɛ fɔ cogo ɲini o la nka a kana fɔ k'a bɔ ni ko wɛrɛ dun ɲɔgɔn Samuel Eto'o c'est l'homme le plus aimé au Cameroun non c'est pas Cameroun seulement dɛ ayi kuma an bɛ Cameroun kungo de la sɔ ni élection kɛ bibi la farafinna maa kɛmɛ o maa kɛmɛ a tun bɛ fɔlɔ la mais maa 70 bɛ Eto'o sɔrɔ sisan a tun bɛ fɔlɔ la mais sisan Asimi fɔlɔ min na opposant kolo d'accord donc mun ye Samuel Eto'o tiɲɛ assemblée kɛnɛ a ma d'o ma dɛ o ye ligue professionnelle kosɛbɛ kɛ ligue professionnelle min n'a bɛ Cameroun championnat géré tiɲɛ a y'o ligue professionnelle a y'o ta ka kolon ci cɛkɔrɔba in o président général Pierre Semengue a y'a labila a ka ligue Samuel Eto'o a y'a ci assemblée ko cɛkɔrɔba fana ka taa foro kɔnɔ ten sa est-ce que ale bila nin maa la kelen a ka taa foro la Eto'o wa Samuel Eto'o a ma da dɔrɔn ma assemblée bannen kosɛbɛ a ka secrétaire général tiɲɛ a ye lettre kɛ k'a ci équipe bɛɛ ma awɔ mun ye équipe minnu bɛ Cameroun k'a fɔ équipe première division kosɛbɛ min bɛ Cameroun u ka joueurs ka salaire awɔ ko a dɔgɔyalenba kosɛbɛ 20,000 kun don mais sisan k'a kɛra 40,000 très bien donc Samuel ni mɔgɔ min bɛ 40,000 ta o ta bɛ kɛ 80,000 tiɲɛ ni mɔgɔ min bɛ 80,000 ta o ta bɛ kɛ 100,000 ni 60,000 ye ni Bafin ye nin kɛ Mali la yan u bɛ taa gɛn ka bɔ fédération kɔnɔ bura e ka première division a dɔw ta de 100 sɔrɔ kalo la n ye enquête k'a kan bura dossier sera yɔrɔ dɔ ne yɛrɛ y'a bila hinɛ nana dusukun na kojugu n ye dossier bila n y'a bila frigo la a ma ban fɔlɔ dɛ les clubs de première division a dɔw bɛ joueur dɔw ko ma 100 tɛ d'olu ma kalo la ni passe bɔra foyi tɛ d'u ma transport bura i ka les clubs d'indépendance i ka tɔn belebele 3 in joueur b'a la des titulaires u ko k'u bɛ sara 7,000 8,000 jeliw ni sari ne de y'a f'i ɲɛna joueur dan kulo mun ye enquête bila bura a hinɛ na makari bonya na n y'a bila de Bafin ni Bafin ko k'a bɛ nin exige Mali la ko mais Bafin kan ka solution dɔ ɲini nin na sinon ça va pas n'a ye nin kuma wuli dɔrɔn Mali la au moins an ta kan ka kɛ sinon an bɛ fanga bɔ amortisseur kɔnɔ n ko délai dilen don lamɛn sa awɔ délai ko mun b'a la a bɛɛ tɛ club ɲɛmɔgɔ kelen ye wa bɛɛ y'a ye an bɛ nin kuma na Sadio dun ni Bafin ye nin fɔ ko club b'u ka joueur sara k'u ka sara dugumata kɛ 20,000 yan u bɛ wuli kama sisan wari t'u bolo Mali ta an ta kɛ 30,000 joueur n'u bɛ sara le salaire minimum bura mun 30 wa 30 bura e ka Mali club n'u bɔra ni wari sɔrɔla
orange wari ou bien fɛn dɔ wari kana sa pour dirigeant bɛɛ bɛ nin ka papier da a bɛ ci yɔrɔ kelen bɛ k'a tila bɛɛ cɛ i b'a ko sogotɔnɔ ko caman n'a kɛ professionnel de ye sponsor caman Mali club ba ninnu gestion n'e bɔra kalama diɲɛ don i bɛ sport kɛ dabila maɲumantɔ ko la ilaha illallah d'accord wa bi naani an bɛ to kɔnɔ na tiɲɛ n'an bɔra Cameroun kosɛbɛ an bɛ don mun ye Barcelone Barcelona o y'a dɔrɔn bɛ ni attaquant don n'a bɛ Gabonais don awɔ n'a tɔgɔ Pierre Aubameyang tiɲɛ mun ye Zo donna ka so o y'a dagɛlɛn kɛ o y'a kari ni nɛgɛbere subhanallah mun ye Aubameyang ninnu donna i bolo marifa b'u bolo nɛgɛbere b'u bolo ten ayi kɔfuru yɔrɔ la e bɛ mun a yɔrɔ f'u ye e b'i jama jama olu kunna mɔgɔ naani nɛgɛbere b'u bolo marifa b'u bolo massoir u ye nɛgɛbere kɛ k'a déplacer wari fɔ dɔrɔn ka taa n'a ye wari kɔfuru dayɛlɛ dɔrɔn u bɛ mun ta k'o ta ka taa dɔrɔn i bɛ dɔnni bɛ kɔfuru kɔnɔ k'a tɔ dogo o y'a sɔrɔ wari bɛ kɔfuru kɔnɔ ani bi bɛ kɔfuru kɔnɔ ni wa kɛmɛ b'i bolo i ka so i bɛ 70 la kɔfuru kɔnɔ a tɔ 70,000 taa bila i denw ka samara bila yɔrɔ la so tɛ don ye El País ayiwa Espagne kunnafoni sɛbɛn n'o El País tiɲɛ a ko ko mɔgɔ naani de kun don ayiwa u donna Samuel Eto'o fɛn Pierre Aubameyang ka so kosɛbɛ u donna a ka so kɔnɔ nɛgɛbere bɛ dɔw bolo marifa bɛ dɔw bolo k'u filɛ ka nɛgɛbere de kɛ k'a gosi a kunkolo la ko a ka coffre-fort dayɛlɛ a ma ɲɛ mun kɔ coffre-fort a y'a dayɛlɛ parce que nɛgɛbere in digira a y'a masɔrɔ yɛrɛ déplacé filanan ye n'o y'a sɔrɔ a kunkolo b'a faga de donc a ye coffre-fort dayɛlɛ a dayɛlɛ joona bijou fɛn bɛ yen kosɛbɛ n'o ye masirimafɛnw ye awɔ sanu ni fɛnw u y'a bɛɛ cɛ u taara n'a ye gaburo bɛ minɛ tɛ mɛnw polisi k'u diya k'u minɛ dɛ caméra de surveillance bɛ so in kɔnɔ a ko kɛlen polisi kɔni nana polisi yɔrɔ bɛɛ minɛ kosɛbɛ awɔ donc polisi y'a kɛ tigɛ tiɲɛ b'a dɔn polisi fana u digilen bɛ nin fɛn ninnu na mɔgɔ minnu donna kosɛbɛ u sen nɔ awɔ u bolo nɔ bolo magara fɛn mun na an bolo magara fɛn mun na awɔ ani u ta ka bɔ ɲɛda la a b'a ta ka bɔ yen dɛ u bɛ démasqué donc polisi kɔni nana ka na k'an kɛ tigɛ kosɛbɛ n'ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ polisiw ka tigɛ daminɛ ya rabi alahu donc an bɛ to kunnafoniw na awɔ b'a fɔ mun ye Hollande a kunnafoni di sɛbɛn u ka dɔgɔkun bɔli la tiɲɛ ko international algérien bɛ yen awɔ n'a bɛ jouer Vitesse Arnhem kosɛbɛ n'a bɛ jouer Hollande awɔ n'a tɔgɔ Usama Darfalou a si bɛ san 28 na tiɲɛ k'a y'a signé Maroc ka tɔn bɛ n'o ye Moukela Fez o ɲɛna tiɲɛ Maroc équipe fana bɛ premier olu bɛ Europe joueur sɔrɔ bura n'a bɔra yɛrɛ fɛ la diɲɛ bɛɛ bɛ Europe joueur ta e ma Djibouti fo Afrique kɔrɔni kɔnɔ e m'u ka équipe mɛn Atlas Solar u joueur ta ka bɔ Europe ka na n'a ye moyen ko ye ne don bura club ye moyen ko ni organisation dɔrɔn de sa tiɲɛ yɛrɛ la n'an m'an ka taabolo yɛlɛma a ma ye dɛ ayiwa d'accord an bɛ to kunnafoniw na mun ye Anglais ka tɔn bɛ n'o Nottingham Forest kosɛbɛ u ye la première division la ɲinan o kɛra u bɛ ka joueur ta ne kɔni t'a dɔn n'u bɛ ka nin wari bɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ Nottingham Forest i bɛ partenaire dɔ de sɔrɔ cɛ u bɛ ka joueur ta dɛ i bɛ partenaire sɔrɔ u ye Atlético Madrid tiɲɛ wa latéral gauche min bɛ yen awɔ ni brésilien don n'a tɔgɔ Renan Lodi kosɛbɛ n'a si bɛ san 24 na awɔ kɛ u y'a ta prêt la 5 millions d'euros u y'o di Atlético Madrid ma o ɲɛna option d'achat 30 millions d'euros n'a jaabi u b'a san 30 millions d'euros mun ye Nottingham Forest cɛ ninnu kɔni bɛ ka wari bɔ dingɛ o dingɛ kɔnɔ ne ta aw ye partenaire de sɔrɔ an bɛ to kunnafoni na kosɛbɛ nin waati la France u ka dɔrɔn bɛ numéro 10 don awɔ n'a tɔgɔ Paul Pogba tiɲɛ Paul Pogba kosɛbɛ kɛ i b'a ka fɔ n'a dɔgɔkɛ n'o ye Mathias Pogba a kɔrɔkɛ kɛ a kɔrɔkɛ don a kɔrɔkɛ ye Mathias Pogba kosɛbɛ nin waati la gɛlɛya b'u ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa mun ye kɔrɔkɛ na a ye vidéo de kɛ tiɲɛ k'a fɔ k'a bɛna kunnafoni di mɔgɔw ma awɔ mɔgɔw tɛ minnu dɔn Paul Pogba cogo kan kosɛbɛ ko a bɛn'o kunnafoni di a tɛmɛ namu mun ye Paul Pogba awɔ a kɛlen ka kunnafoni mɛn kɔrɔkɛ da kosɛbɛ réseaux sociaux sanfɛ awɔ a fana sera polisiw ma a tigi t'a da polisiw ɲɛkɔrɔ tiɲɛ a ko k'a bɛna plainte kɛ awɔ parce que a y'a mɛn k'a fɔ u bɛna fɛn fɔ ale ma fɛn minnu ni tiɲɛ tɛ kosɛbɛ kɛ k'a bɛna plainte don awɔ a bɛ fɔ o ma menace et tentative d'extorsion des fonds kosɛbɛ ko ka dɔwɛrɛ tɛ bandu de don u bɛ k'u organiser awɔ k'a fɔ k'u bɛ wari de bɔ ale kun mun ye Paul Pogba kunnafoni di sɛbɛnw yɛrɛ y'a da k'a fɔ Faransi kunnafoni di sɛbɛn ani kunnafoni di sow awɔ u y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ ninnu k'u ye 20,000 bɔ euro wari 20,000 k'u y'o bɔ Paul Pogba kun ka ban koyi kosɛbɛ 100,000 euros a jatigɛra de mun ye Paul Pogba u b'a k'a fɔ sisan ko a ma awɔ nasaba u nata tɛ fa kosɛbɛ n'a kun y'a don ala kun na dɔrɔn bɛ kelen di ninnu ma tama parce que n'i ye kelen di dɔrɔn kɔfɛ u b'a fɔ k'u bɛ dɔwɛrɛ kɛ u tɛ u bɛ na ni kuma wɛrɛ tuguni
Burani fana kɔnɔ gwana i bɛ ko dɔ kɛ i bɛ jalaki don. Ala ka téléphone ma ye dɛ. Paul Pogba kosɛbɛ ko k'u bɛ mun ɲini a fɛ ko 13 millions d'euros k'a k'o d'olu ma. a kana tama d'u ma bilen dɔrɔmɛ 20 mais mun fana gɛlɛya ye mun fana kɛra nin ko fɛn kosɛbɛ mun ye bɛɛ bɛnna kan ka fɔ ko Paul Pogba k'a ba ko de ye ninnu ka ɲɛmɔgɔ ye o de fana ne ma se k'o de fɔ i ba bɛ se ka nin k'i den na cogo di a bɛ kɛ ba ka nin k'i den na bura bɛna fɛnɛ kɔni f'i ɲɛna ni balimamaw ye muso kelen denw m'a fɔ du kelen mais muso kelen kɔnɔ wolodenw n'u ye ka fɔ ɲɔgɔn ta ka ɲɔgɔn golo ni fɛn bɔrɔtɔ bura ba sen b'a la ayi ne kɔni ba sen b'a la ba kuma na ba ko kɔrɔkɛ jɔ t'a la mais voilà ko ba de ye ko chef ye ba non ba tɛ chef ye ba ko kɔrɔkɛ jɔ t'a la parce que i b'a dɔn u ye mun fɔ ko k'a taara Mbappé de baara a y'o fɔ k'a ye Mbappé de baara Mbappé yɛrɛ tɛ poste kelen na yɛrɛ parce que n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna Mbappé yɛrɛ tɛ poste kelen na e ka lamɛn bani ale ye milieu Mbappé a ta mais ale fana ko delila ka bi ale kan k'a kɔrɔkɛ ko tun b'o bandi ninnu na mun delila ka bi ale kan wa ba de bɔra ka kuma sisan ba tɛ ɲɛmɔgɔ ye dɛ ba ko de ko kɔrɔkɛ jo t'a la ko n'i y'a ye kɔrɔkɛ taa nin kuma fɔ k'a fɔ ko ba bɛ taa ko ne bɛ kelen f'i ɲɛna ba taara nin baara k'o tɛ tiɲɛ n tɛ européen dɔn tubabulen t'olu dɔn olu bɔ wa ninnu ye farafin don d'origine guinéenne min ko ne farafinna société siri lamɛn nin dɔnnen don sa i b'a dɔn nin ye mun ye a to man da a kan ka wari di a kɔrɔkɛ ma sɛgɛn b'a kɔrɔkɛ la a ka wari di a kɔrɔkɛ a tɛ foyi d'a ma a tɛ dɔrɔmɛ d'a ma dɔrɔmɛ kelen o sɔgɔla a t'a d'a ma a ka gɛlɛn dɛ e ka lamɛn muso kelen denw a tɛ foyi d'a ma ne kɔrɔkɛ jugu de a jugu do kɛ mais bon ni wari b'i bɔnna bolo i kan ka ɲini kɔrɔkɛ mais a ka di a b'a d'a ma ko kɔrɔkɛ jo t'a la a ma cogo ɲɛ a f'a ɲɛna dɔrɔn sisan sɛgɛn bɛ na nin wara kɛ ma fɔ a yɛrɛ don ni wari bɛ kun ka ban kɔni i bolo nin kan ka dun parce que i ye karamɔgɔ i bɛ ka karamɔgɔ i bɛ ka jɛngɛn dɛ ayi i b'a la ka jɛngɛn dɛ ka jɛngɛn cogo di n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna muso kelen denw n'i y'u ye nin cogo in na ta ka se ɲɔgɔn lebu yɛrɛ ma ka bɔ fɔ diɲɛ bɛ ka bɔ a kalama musokɔrɔba sen b'a la a fɔ mun na o tiɲɛ siga t'a la e ti ka denw wolo ala ye dɔ gɛrɛsɛgɛ bonya ka dɔ gɛrɛsɛgɛ dɔgɔya bonya n'i y'u ti ɲɔgɔn kan fɔ fiyewu e nɔ b'a la o tiɲɛ a ye siga t'a la k'u sigilen de y'aw bɛɛ wolo faransi kɔni bɛɛ bɛnna kan ka fɔ ko ala sa ko ba de y'a musokɔrɔba da a sen b'a la a y'ale ɲɛma de a ma tile denw ɲɔgɔn a tɛ bɔ a la sa a tɛ bɔ a la ma fɛ min f'i ye a ma tile de hali yɛrɛ fɛ yan nɔ société kɔnɔ a man ka kɛ quoi ba ma jɔ a jɔyɔrɔ la sinon ni ba jɔra a jɔyɔrɔ la bula pele e denw de don n'i y'a ye parce que caman bɛ yen nɔ wari bɛ den mun bolo o bɛ taa o de ka côté la o de y'a fi ye ba ye sinon a man ka kɛ ten d'accord an bɛ bɔ an bɛ taa Brésil ma jɛngɛnɛ siri komi n bɛ ka kuma n'a kɔrɔ de don n bɛ ka balimamaw wari bɛ maa ma bolo ɲini balima la dɛ o de ka ɲi vraiment an bɛ to Brésil tiɲɛ voilà kɔni gardien de but awɔ a ye ko min kɛ dabalibanko don mais diɲɛ kɔnɔ a bɛ kɛ a kɛra u ka division inférieure ka match dɔ sen fɛ ayiwa gardien yɛrɛ a tɔgɔ Kena kosɛbɛ Kena awɔ i bɛ ka fɔ ka match la tiɲɛ a ka équipe n'o Esperança kosɛbɛ ni Vic olu de tun bɛ ɲɔgɔn na awɔ a match a kɛra homme du match tiɲɛ bɛɛ bɛnna k'a fɔ a ye baara min kɛ match kɔnɔ balɔntana si tɛ mun y'a baara kɛ awɔ a kɛra homme du match ɔhɔ o kɛlen match bannen journaliste de nana fili a kan kosɛbɛ journaliste kelen bɛ yen o nana ka na a ka caméra jɔ a la tiɲɛ o ye ɲininkaliw k'a la ɲininkaliw bantɔ awɔ o ko a bɛ bijou kɛ jɔn ye a ko a ka maminɛmuso ayiwa ka tila ka fili o tɔgɔ la de ye kabako da ye a ma fili a ka fili o tɔgɔ la a ko a da fililen a ko a ka maminɛmuso kosɛbɛ n'o ye Grazi awɔ journaliste kelen ka caméra coupé tuma min na a y'a bolo a ye tɛgɛ d'a kunkolo la k'a kule ayiwa nin ko a da ma fili o Grazi tɛ muso dɔ ye wa o ye muso dɔ ye dagaden dɔ a n'o bɛ ɲɔgɔn bolo a n'o de bɛ ɲɔgɔn bolo ni fili tɛ bolo n'a da filila a bɛ cɛ tɔgɔ de fɔ n'i y'a da fila ka muso wɛrɛ tɔgɔ fɔ a n'o de bɛ ɲɔgɔn bolo o kɔrɔ b'a tila ka a dun ka maminɛmuso o tɔgɔ Siseli n'o ye ɲɔgɔn fan fɛ Siseli a tɛgɛ taara bɔrɛ kɔnɔ i b'a la dɛ sinamuso natɔ don dɛ n'i sɔrɔ nin na Grazi to a b'o furu ka fara i kan donc an b'a fɔ nin fɛnɛ c'est officiel ko banna ayiwa défenseur central allemand min n'a bɛ jouer 5-0-4 kosɛbɛ a tɔgɔ Malick Thiaw tiɲɛ n'a si bɛ san 21 na awɔ a y'a signé Milan AC tabarikala 5 millions d'euros tiɲɛ 10 millions d'euros awɔ o de di fɛn ma mun ye 5-0-4 ma tabarikala d'accord donc an bɛ to kunnafoniw na o bɛ kɛ n ye kunnafoni yɛrɛ sɔrɔ bi fɛnɛ Mohamed attaquant min n'a bɛ jouer RMS kosɛbɛ n'a tɔgɔ El Bilal Touré awɔ a ye kɔ don France championnat la o kɛra a taara Espagne kosɛbɛ o ka tɔn min n'o ye Almeria awɔ a y'a signé mais dimanche an man da don a kunnafoni na tabarikala an bɛ to kunnafoniw na
faransi prononciation fana min n'a b'a fɔ ma équipe u ko ko barça kosɛbɛ ani RN k'u tun bɛ ɲɔgɔn ye la Amadi Traoré ko la mɔgɔ t'a dɔn ko a bɛna ban cogoya min na tabarikala Amadi yɛrɛ a si bɛ san 30 la dɔ kɛra a bɛ jouer RN donc kosɛbɛ ɲɔgɔn ye tun bɛ a ko la ayiwa an bɛ to kunnafoni na fana an b'a dɔn ko défenseur central min bɛ yen kosɛbɛ n'a bɛ jouer Chelsea n'a tɔgɔ Wesley Fofana awɔ a si bɛ san 21 na tiɲɛ a y'a signé Chelsea ayiwa u ye 82 millions d'euros u y'a don a la le défenseur le plus cher après Harry Maguire ni hakili b'a la Harry Maguire a taa Manchester United la 90 millions d'euros awɔ donc voilà ko a bɛ sen na kosɛbɛ donc halisa kunnafoniw na ala ka fɔ nin ko fana donc min latéral gauche min awɔ ni malien don n'a bɛ jouer Lyon tiɲɛ n'a tɔgɔ Youssouf Koné awɔ n'a si bɛ san 27 la kosɛbɛ kɛ i y'a prêté Ajaccio ma ɔhɔ a ko c'est officiel o banna Youssouf Koné sisan u bɛ se ka wele international la e y'a famana ka wele isukolo ni weleli famana dɛ ale ni jɔn bɛ poste kelen na international la latéral gauche Aïdara Massadio Aïdara masa Aïdara ale ni Charles Blondin Traoré a wele man di sisan c'est officiel o banna min ye Edison Cavani kosɛbɛ ni Uruguayen don a bɛ san 25 la tiɲɛ a y'a signé Valence o ɲɛna donc ko c'est officiel n'u ɲɛ b'a la kɔsa na fana u bɛ ka Musa Jɛnɛbo jouer latéral gauche la a garisigɛ dɔgɔra han Musa Jɛnɛbo a bɛ ka kɛ latéral gauche de ye sa koyi 60 ans na kɔni tiɲɛ olu joue latéral gauche olu ko gɛlɛya dɛ u y'a an ka gɛlɛya taga an ka ile kɔni u jo t'a la dɛ d'accord an bɛ to nin kunnafoni fana nin fana c'est officiel o banna brésilien min n'a bɛ jouer Lyon kosɛbɛ n'a tɔgɔ Lucas Paqueta awɔ n'a si bɛ san 25 la tiɲɛ a ye san 5 contrat signé West Ham o ɲɛna u y'a 61 millions d'euros o de don a la tabarikala mun ye West Ham ye ayiwa a taga Zimbabwe min n'a bɛ jouer Lyon kosɛbɛ ni a tɔgɔ Tino Kadewere n'a si bɛ san 26 la awɔ a kɔ don Lyon na a y'a signé Espagne o ɲɛna wa tɔn min n'o ye Real Maroc kosɛbɛ u y'a ta prêt la 400 000 euros option d'achat 8 millions d'euros o ka ɲi n'a ɲɛna u b'o de don a la o ka ɲi donc nin fana c'est fini nin fana ko banna Sénégal ka jɔnjɔn min n'a bɛ jouer Paris Saint-Germain n'a tɔgɔ Idrissa Gana Gueye n'a si bɛ san 32 la kosɛbɛ dɛrɛ waati na a y'a signé Everton Angleterre o il y a 2 ans de contrat signé kosɛbɛ san kelen u b'o fara kan dɛ a 2 ans ni baara kɛcogo ɲɛna a bɛ f'o ma option kosɛbɛ min ye Everton 10 millions d'euros o y'o de di Paris Saint-Germain ma o ɲɛna d'accord donc an bɛ to kunnafoniw fɛ na kosɛbɛ kɛ mun ye Manchester United o fana ye kunnafoni di k'a fɔ nin ko a banna c'est officiel awɔ ni Ajax bɛnna ko la o ka jɔnjɔn bɛ yen ni brésilien don n'a tɔgɔ Anthony kosɛbɛ